Fala bi sɔgɔma in na an bɛna sabu kelen dugulamaga o baabu kɔnɔ kabi kunna sini ko maa sɔminenw ani maa minnu bɛ ko caman jateminɛ ani minnu ɲɛ bɛ diɲɛ kow la ani diɲɛ taabolo la fala ye kunnafonidiko ta nasira fɛ olu sɔmi janyana mɛnna ko dɔ labɛn tun bɛ sen na Oumar Mariko k'o taara Bamanci wale ni wale kɛbaaw fɛ yen taali o kɛrɛfɛ an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen ko a taara ko ka i ɲɛda olu kan fala ye kuma in fɔlen a ye dugu minɛ min ye baabu in ye a bɛ maa miiri janya a b'a to i ka hakilisigi ta k'o k'i baaralan ye fɛɛrɛ jɔnjɔn i k'o faamuya yani i k'a kɛ misi ye i k'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ko min kɔnɔ mun don fɔlɔ bamananw ko ni maa min ye fɛnba bi nɔ ka siga o la min y'a se dugu ma k'a sɔrɔ i m'o ye i bɛ sɔn ka kɛ kɔnɔgantɔ ye fala ye nin waati in na Oumar Mariko ye waleya min kɛ a kɛkun ye mun ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin tile ni nin kalo laban in na wolomasiri tabaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri a ma dogo maa la Bamanci wale n'u ka wale kɛbaaw olu dununi u gosili u yɔrɔ karili an'u ka minɛnw minɛli o ma dogo maa la bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi armée bɛ baaraba min na ka kɛ ni an ka service de renseignement ka kibaruya sanumanw sɔrɔli ye ka d'u ma su ani tile jaabi bɛ ka sɔrɔ cogo min maa minnu yɛrɛ tun ko k'u bɛ sigana don a ko la u caman y'a ye k'a fɔ hali dɛmɛnko min tun bɛ fɔ kosɛbɛ o bɔra la armée yɛrɛ de taabolo falen ka wulikajɔ ta k'a k'a taalan ye bi bi in na o bɛ ka nɔbɔ n'an tora ten ni ko tora o cogo la lala maa minnu bɛ yen n'olu ka balo bɛ nin ko ninnu na olu tɛna bɔ fan sɔrɔ tɛna taa fan sɔrɔ mun bɛ ɲini ka sigi sen kan o ye an k'a lajɛ dɛ jatigɛba bɛ se k'o labɛn cogo min o de la bingali min kɛra o don ko zantigilakaw fɛ yen a labɛn barika kun ka bon wulikajɔ kun ɲɛsinnen don Bamako yɛrɛ de ma nka min ye maa kofɔlen ninnu ye u ɲinɛna k'a fɔ k'u taara ka Mali to cogo min a ti ten tuguni kabi i bɛ wuli k'i jɔ kabi i bɛ munumunu daminɛ kabini i bɛ mun ye ka i sen ta k'i bolo ta ka fɛnw kɛ ɲɛ kɛlen don i la sɔmi kɛlen don i la kɔlɔsilen don o baara in de sen fɛ minnu ye zancɛbugu kɔni labɛn kɛ maa ma bɔ a la dɛ a bɛɛ lajɛlen de dajira u n'u bolominɛnw bɛɛ lajɛlen mun bɛ se ka kɛ an ka taa n'a ye kunnafonidi sira fɛ dɛ an ka ko kɛ min bɛ maaw hakili ɲinɛ dɛ an ka fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛ se k'a to sigana yɛrɛ bɛ don kow la dɛ Mali dugukolo bɛ cogo min bi Mali kɛlen don ka labɛn min sabati bi Mali kɛlen don ka fɛɛrɛ min sigi sen kan bi an k'a lajɛ ka sigana don maaw la ni fɛɛrɛ ye ka sigana don maaw la ni fɛn ye min bɛ u ɲinɛ nin wulikajɔ ni nin baaraba min bɛ senna kɔ k'a fɔ dugudenw ye an donna ko min na an k'a ɲini k'a ɲɛdɔn ko bɛ tɛ ko nka min ye ko dɔw ye fana olu ko kuntan tɛ laɲini sabatili o bɛ bɔ anw yɛrɛ yɔrɔ sabula n'i y'anw ka jamana ta k'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ munumunu salo la bi fɛn o fɛn bɛ ɲɛfɔli la bi fɛn o fɛn bɛ kibaruya la bi fɛn o fɛn bɛ muguci la bi fɛn o fɛn bɛ ka faga bi a tilancɛ bɛɛ lajɛlen ye an yɛrɛ damaw ye Modibo Keyita ko ten dɛ maa ti bɔ kɔ ka na jamana in fereke ni jamana in denw yɛrɛ y'a dɔn don min na k'a fɔ ko an k'an ka bɛn an bɛ ɲɛ sɔrɔ ko la o la ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan olu b'a dɔn min bɛ sen na baara min bɛ ka kɛ olu b'a dɔn min don sabula jamanakuntigi bɔ o bɔ a bɛ mun fɔ an ye kɛlɛ in ta fan ka ca nka kunnafonidi ta fan o de y'a la belebele ye yanni an k'an poro k'an sigi an k'a lajɛ mun bɛ ka kɛ n'o ka ɲi tiɲɛ don maa caman y'a jira k'a fɔ maa minɛlenw ka kuma kan ka kɛ nka miiri la k'a fɔ min ye Sadio Kamara ye a bɔ o bɔ a bɛ laseli kɛ ka ɲɛsin o ko in ma a bɔ o bɔ a bɛ jigisigi kuma fɔ ka se o kow ma nka fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ waati bɛɛ sabula fanga baarakɛcogo y'o ye nka fɛn bɛ sen na labɛnw bɛ sen na baaraw bɛ sen na wulikajɔw bɛ sen na ni Ala sɔnna a ma anw da t'o fɔ bi o ka ɲi ɲɛmaaw yɛrɛ da don nataw la fɛɛrɛ ni dabali mun tigɛlen don sécurité d'État maaw fɛ wulikajɔ min b'u bolo munumunu salon bɛ sen na ani sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na n'o y'a sɔrɔ waleya mun fɔra mun bɛ ka lakali bi k'o ye tiɲɛ ye don nataw la maaw n'a dɔn a na lakali da wɛrɛ fɛ min tɛ anw ye sabula bi an ɲɛ bɛ min na
o ye k'a fɔ an k'a ta ka yala n'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ, an k'a kɛ kibaruya ye min bɛ malidenw kunna suri, an k'a kɛ fɛn ye min bɛ maaw ɲigun don ɲɔgɔn na, an k'a kɛ fɛn ye min bɛ se ka na ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye, nka maa minnu bolo bɛ ca la olu b'a dɔn k'a fɔ min don. An ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, faso kelen de bɛ an na, an k'a dɔn k'a fɔ min ye marafatigiw ye u bɛ baara min na u bɛ k'a kɛ anw jamanadenw de ye, politikikɛlaw o, sokokɛlaw o, dukokɛlaw o, yɛrɛkokɛlaw o, tɔgɔ ɲinijalan o, n y'a kɛ a ka lakali o, i bɛ faso dɔ de kɔnɔ. N'an ɲinɛn'o kɔ an b'a bɛɛ jɛ fala ye.